Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Elaji Muhammadu Samba Fakuli Dunya alisra kenenga. Utuma amba bismillah. Elaji assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Elaji Kiboraj mebe dugu kono. Foyite abalata ndro. Ambe samyade la. Awo. Mali fene ambe Timanche fanga bolon fenema ode kuma wudi kacha yoro anno bete mali be lakana bali afene boloma ode magele ayro et puis gienre ambe gien fene c'est-à-dire banami be no covid o ere kololo yele la bela jelena wallahi gien bela jele me kuela ko fen songo kacha jimana be gien famfa imana yoro rota be ba fo ko wieka donc il est fait un son ka intéressant son anga dun fait mun ni mo yata tako o amadi dronte yoro bela jele ni be kule la nire be bien redi a galera doni amina du bien amina du ba nyana bo bay ala re be nya la son anga ala la chama be kule la ha be chama be kule la be nya la son anga ida ala la aisha ayira la tigila ni ngoni dugu jera ka so yi jele be isim flaka ikakeni ni ne la barka ato ambulu jire don ko sebe jena diga yerodi ko sebe parce que kenya ali faut être bo ango de nanzara ko kwale di na fulufolo na fulufolo o kenya mo kunta ya fulufolo o mo mulu bali ngalo ode gyan kutuku bela jele fana bay ko be ñugon ko don ala kan kisiwul amina ya rabbi amina laji nam mesali lawo na fura ne masidan ko Usman ye sebe mogoyi andu ye sebe don yiri kungo abe kungo kono kuma abe duguba kono tugo mina me o gata go fo ma ni fima laji kuma dono be fika mune fo ni yoyina Usman sebe anga ta sebe yere la fa sebe yiri min ka jani ne te ma jam jayon na fura madun abe famya ko dale nyoma ko be nyon kono yema ko kono yiri la sebe jam jainde khaja ntse ka fo nga ka jana be kadaka o kunu hake nte o donka teme nga yiridu min ka jam kuzuba warikala akajan tese ka fo nga kajani ni re man ne te yiri do min kajani so ko kono me bi re lamine akana na fo ko tukorba filla no te sibe yiri jam badi se mani jam chedu wae abulu te yireke ayi man fleda akajan bulu te yireke ayi nga na asuma te jinya re korofene mo bi ski yo mi suma koro o te sibe ayi ne sibe ni bi ski asuma koro e bi ta yoro jandi ko ne chede ni e uye mo ni fiya ko da sibe ma ka usan wuli dalo ta sisa usan ni chema yela anga ta mo wala anga ta bakfila anga ke bakfi ko ma le tia abse ka ta bakfila anga ke bakfi bala ka bakfi e to tigebi fe jamatigido adala kan bi se ka mo bo ka sigilen to droit a re joro kama na aka relation kama abse ka mo bo bakfi ite ni be ne soro soro a ijo nge kasawule abse ko ke bi joro tigido kutigido akaja abse ka mo bo bolo la yo mo sabe ne mo tseki yusu bakfi suma na du abese o minania amba akrefa ante ko to nosoro abulu mais misalido no te ambe do soro abulu mais misalido ante ko soro abulu ambise ka fo vaccine nga ngo vaccine ngesi be mo ça fait aka here mo go woro de be vaccine ka here dun am mba krefe am be manna ko ni to ko la wa ala fa ba na ne wule sansa ko mo na ne be vaccine ja ko exemple ko mo na ne be vaccine ta ko exemple boko mi o de cheka no o sa ne etse ka foyi bo ne etse ka foyi bo bakiri cheka ya misalina ata soro ka gele adon sabe imai sebe mo ya ni sebe tse ka ala suba mo se ki ska asuba be fili kata ani sa tumo kono ni tele boro tebe sebe iba suma ne yoroja iba pane mo se ke tisi yoroja imabo zela me ibe ka no fadu ne asumai mais mun ba kirefe o tlebe ne ko lufa o tlente do regela mo wore be ba fi to no dun akrefe mo ko te fun do ala
mo ibe mo woro manga me baksika amba ngo baksika am to do la de wo ka mo la bla ne no de ko funa siro lo sire ala kali don sila me do wa ko abe mo ko do wa ate mo ye de kuna na mi boala amba ngo ni esibe mo ya de kuma be ni timide ko wari gala elaji journaux chama bibulo so madena otuma dina kuna fuli di mawkulo kan o be benge otuma a kunfula jumaye Ousmane Wele Diallo kananga do kuna funna la dala amba fo wa uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim di arabaye septembre kalot li folo samba flani mo woni kili aywa Ousmane Wele Diallo kalo li folo an shira herela ala kan ti herela amira bi aken wa ke andenga ni ne re dengay me ablay andani anamburange anya do ka fo far jagabodu war jagabe bo fari fine jagabe bo e banay ala ka krota herela ale ta wakati bena jagabe bayrema ata wakati bena jagabe robot ma watima jagabot ma jagabot ma e ni jagabot ma nge ne ka klila ko ayo sane kan go fen no tubarikala sayela waro bismillah informateur ale nye folo la nyambe jansimen tomba o nyamba no gite Antonio Guterres ale de jabe ko jansimen tomba ka bolo frami nyi sinembe la kana kuma malika ma o de be u bolo yanno nyaro yesigili minke tene no bena utikalo tlebi sama ya ira ka fo uka ngana min taraka mali segere ko obeto sena fo utikalo tlebi saba ani kele sama fla ani mwani fla ola sa ya ira ka fo groupe d'experts ma famille mbambi ni olu blalendo kana malla no kulu olu kabara abeto sena ya yini mali fanga fenefe chamanche fanga fe ko kalutani shege mi ni o dilendo uma o ka ke to bela jelna bara bela jelenke ke o kono o yore fo tlara ka fo ko vice président chamanche fanga bu ko mun konala nyama danga ani premier ministre ko olu mankante tushila ka ke joro nyini baye ina fo jamana kutigi joro nyini baye dona matawla ya ira ka fo ni wale mi yeni no ye resolution ben kami tebena jansen tomba akabolo frami nyesi na la kanama no ye 2590 2021 na ni jenkera no oye ni benkera oka ko wako obe oko abe bela jelen kan mari kono no yaro ni watina ale informateur kelen kono donc gele kelme ka fo mamunu mbefe ka mali yuyu ka awa basiki bali hado anga jamana kono che mamunu be ne oye collectif des membres du CNT oluko ko atsinga ke ko rusiginen to kuyi ateke ko oteke ke rusiginen to ara che ba mi be transition kuna ayirana ka fo bengamimbe on malini francis che ina fo surasiya jate ukonna la ako okoni okola laje jinyama dole na kokura atena to kormarema rasa me siyansi kan tomba mimbe naka bolo franya sinembe kelekon manu okena ko blaka na enfin nyaro yaira ka fo ale sebendo bo mamina ayira la ka fo dugudugu kumala ko malibe demsenu de talaka olu ke kelke chewi demsenu nu shima se obara herema onga dugum langalo ndara malla fakira sababu yere american jamana oke ikanga awni pankulun soroli che no Airbus kaza C295 ko odlonendo wale mu no e fansuku ka fira nunka okuma be sena che fanga fene ake ka yeklito ayerla ka watimin kalfalendu la ka barake no ye o mana boye ko ambe tarama ku dowla ko ka demsenun ta ko do armée kono demsen munun shimasi nga bokara kalama ka foni bela jelen kunye du blangalonde ka da malila même c'est comme malima no ambongo chema maini anyen bo informateur no Ousmane Wele Diallo indépendant mu fo somadena elajo Alek mana ya ira ka fo barkan no e franska kele bolo fray abe terroristu abe kunobo kren na yoro munu ni oye danche saba o yoro ye danche saba yin oye Mali Burkina Faso ani Nigeria ba franska kele bolo fray a willa ka mauno bo munu no le chenin kelawe de terroristu ma tambonyon ko sigroma jori
olu tɛgɛ tara ko tɛgɛ tuloni ka da u kɔ u ka yɔrɔ caman bɛ yen n'o ye dugutu ye o bɛɛ lajɛlen da kolon cira ka filenkolon ci an bɛ o de bolo ma bi kurdasi n'o ye kubi kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ye tako filanan ye an ka jamana kɔnɔ san 2021 ko Musa Jakite ani Karim Konate fila dɔ ani manga dɔ ko olu jarakilen don k'a fɔ ko u ye binganin kɛ cɛnimusoya kɔnɔna la maa dɔw kan k'a sɔrɔ o ma jɛ n'a ye san 5 de 5 ma ko u na san 2 kɛ kaso la san 3 u n'u kɛ kɛnɛma nka san 3 kɔnɔna la sursis don ni u yera ɲɔgɔn wɛrɛ la baara min donni na da u kun u na nimisa min na u taara min se 2 ani bana ka kuma la halisa Mahmoud Diko centre Mahmoud Diko a bɛ komi u ka laɲini kɔnɔna la jamana Mali bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo jumɛn malidenw bɛ se ka mɔgɔya kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ kɔrɔma an b'a dɔn cogo min na maa minnu bɛ bi ne an ka diinɛ ɲɛmaaw ye ni o ye an kundayɔrɔ ye ani chrétiennakaw o ye welewelemada bila maliyɛn ma ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ye a juru bɛ an bɛɛ lajɛlen na an kana an sigi ka ko kɛ maa ko ye k'an bɛɛ lajɛlen ka ko de don n'a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye n'a ɲana ka kɛ k'a kan ka fɔ a bɛ ɲɛ an bɛɛ de ye nin waati na maa minnu bɛ yen ni olu kun minɛlen don i n'a fɔ premier ministre kɔrɔ ani premier ministre kɔrɔ ani ministre des finances kɔrɔ mais fɛɛrɛ minnu tigɛra ka ɲɛsin olu ma minɛli kɔnɔna la CNDH n'o ye kulu ye bi min sigilen adamadenw ka hakɛ ɲini na a ko olu kɔni jɛlen don n'a ye maa fɛn fɛn ye faso nafolo dun u si kana mago to u k'u nɔbɔ ka taa tigɛ k'u kan n'a jɔra min na o kɛ minɛ nka a kɛ sariya kɔnɔna la a kana kɛ i n'a fɔ ta sarana bere ko o cɛ man ɲi maa minnu bɛ sa ni olu ye an ka tunkarankew ye n'olu sigilen bɛ Niger degun yɛrɛ ma n'olu ko k'u bɛ fɛ ka segin denmisɛn 110 bɔɲɔgɔnko o ye kunun olu bisimilara aéroport international min bɛ Modibo Keyita tɔgɔ la lasa a kɛra nisɔndiyaba de ye mais chef de cabinet min bɛ malien de l'extérieur tɔgɔ la Mohamed Aga Al-Bashar ani délégation min bɛ organisation internationale pour la migration OIM olu ye nin ma 110 olu kun bɛ pankuru jigi kɛnɛ in kan u jiginna yɔrɔ min na denmisɛnnin ninnu u y'u bila ka taa cité des migrants na Ɲamakɔrɔ u ye tile damadɔ kɛ yen yanni u k'u bila ka taa bɛɛ lajɛlen k'i ka so sɛgɛrɛ kuma in ye yɔrɔ Mamadou Umar Sidibe a y'a yira k'a fɔ ko min ye conférence nationale baralen ye PRVM fasoko tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ ko u bɛna a ko sɛbɛntiya ka n'a kan ka kɛ kɛcogo min na don n'a nataw la a fɔ a n'a kɛ ko tɛ kelen ye indicateur ye mun fɔ indicateur yɔrɔnin bɔ kuma na min ye an ka baarakɛlaw foroba baarakɛlaw sara a damakɛɲɛli ye halisa ko a baara a kuma fɔra jɛnkɛrɛ n'a ye nka waleyali halisa sigi bɛ ka kɛ o de kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn o bɛna laban min ma Sani Wuli Jalo mouvement du 14 juin olu ni jɛnsɛnɛ tɔnbaw jɛna ni baara dɔ ye yɔrɔ waati dɔ la a fɔra ko pankolon tɛ di Mali ma ko denmisɛnw bɛ ka kɛ sɔrɔsi ye an ka jamana kɔnɔ ko binganiw bɛ ka kɛ adamadenw ka kɛ bɛ ka tereke wa ko cɛmancɛ fanga bɛ ka baara kɛ cogo min na a n'a ɲɔgɔnnaw nka o kun ye dalaminɛkɛla ye minnu bɛ yen bi n'o ye mouvement du 14 juin olu de dalama yɛrɛ ko k'olu de tun bɛ ka denmisɛnninw don sɔrɔsiya la ko Mali finitigiw tɛ o la sa ko jɛnkɛra n'a ye u y'u bolonɔ bila sɛbɛn yɛrɛ la u ni jɛnsɛnɛ tɔnba an tɛ denmisɛnninw ta tuguni an ka kɛlɛkɛcɛw kɛlɛkɛkuluw kɔnɔ k'an b'an sen bɔ an bɛ denmisɛnninw sen bɔ a la n'o o de ye tiɲɛ ye an ka Amérique min kun kɛlen bɛ k'i kan anw ni pankurun sɔrɔli cɛ a fana kan k'i yɛrɛ minɛ ten sa dɔ kɛra ten sa o ye nin ye indicateur n'an bɔr'o la Kana Deshiri ale mun fɔ Sumel Bubɛ Mayiga kɔ o minɛlen kɔ yɔrɔ a bɛ jalaki bolo kan bi yanni a kɛ jɔ a la ko Ibrahima Bakar Keita dun kelen ka maa caman yɛrɛ tɔgɔ fɔ ale ye jafɔlɔ in na ko ni ninnu kun minɛra tɔ ninnu caman fana bɛ a kuma a ko la yan nɔ olu fana kan ka ɲininka i n'a fɔ
procès chemo se sangare nunu ina fo Muhammadu sang se kamara nunu Sidi Mohamed Kensin nunu fukata se Musa Maran nunu na ani Mustafa Ben Barkan nunu ani ministre de la promotion des investissements fukata se Amadou Kouma nunu ma nunu Kouma Soumaïla Diaby Marc Farjoli ona anyonaw yoro madame Zuba boire fili si so rebe bolola nga o siga de kelembe wuma yani akejo ula ni gato bele woni ngara klali baye ngara klali baye onga don kono bi yelema dona cheba do nana onana Mohamed Dungara tola no ye Amadou Konaté ale de be don kuna ni watina konnel Amadou Konaté conseil des ministres mi kera arabate mene utikalo tlemwan duru samafla ani mwani kili Mohamed Dungara o ye baraka kashe kuna mina kani ni bela jelen dona logorso banna ngon fe ina fo ina ubora wa ni cheba no Konaté ale de ni premier mama Mohamed Dungara o kera flana wa pasira concours mi no don concours ni ngon fe utara kalanke ketuko kelena abe Mohamed Dungara nana natuko mina ka to directeur régional la kanati ngoroka atati kanabla don kuna ni fenen tamanja ola be ñugon donc sube u tableau yi klinya bela jele ma famille lunye munu ni wa tulombe u yoro sebabu yoro fene kana dessiner afo aywa ambe do kuyi ala ka ta ko nyumanda amina ya rabbi ala ni juin ni le matin ko jamana kuntiki kalata ko muna Seydou Mamadou Koulibaly c'est mawbe kasra anye parti politique mawbe kasranye a chaman jorolendo ko sabe ko munu ne lo ye 1991 o baraka enfin bini wa mgo tsika kala turula o ma kelon de be ango jamana kuna alsa tatimen ka bo sistebo tatimen sango sistebo ko min kera bene do nyama ko batiki do kenati ngoro ka politique mgo usigilen tutu ngoro ka pesi ngoro manche ka ufa utegala ni tika ko e ko woni konte kana ina fo Seydou Mamadou Koulibaly on na kanyo yi min be kulu do kuna bi mouvement bengan acte citoyen ko be kasana munye Sirango Tala nouvelle horizon chaba do bembe muni cheninke jansen tomba abu unofe ako nunu ta jentekene nunu yuke tama uke tu nola jentekene ye na folo mi hwe ka do bangu kono uke musika dali pigini utise ka da botukuni o wore mi yenu cheba nunu soro dona na taula ko wakilla ka foka abena bawa ka beto senafo utikalo tlebisa banikelen sama flani muwa anifla manu bela jeni burudame bonzon ye kuma na anatudu aywa benya la jeni jume ni soir de Bamako Bamako wula le monfo nyaro Soumaïla Boubé Maïga Mineli quotidien sénégalais do no ye Sénégal le semaine do ye gafe do ye no time o ko ni ayira kafo koko do bolo danin do Soumaïla Boubé Maïga kamade kuni alama jange ko alkun jafa be fe ka soro ka bonani la ka ato ni Maïmako Mineli nyirela mo bolo a feneten ni te kuma mayde ambe ni blani kan yani wati do che soir de Bamako aywa tubarkala elaji bitay me blayan mais yano che ni sera dabura kelen foanye basket ko la albi ibe mun donna abi kunlo kono ali sini na masika bu kono dabura kelen che tiana iku dabura kelen bo fona atonge dabura fla fo ba ke fla fla min be fo awo che ba do be anga jamana kono bi farafina kulu farafina bela jelen awo a che ba yan nyo mada basket kula ma kala nendo abe ko don me basket kula amma ne ko ne ma nyugo nyi a rek la digin nganga ke walma ka adia babo ka bla salle de basket ko no ka to se be na fo Sénégal tare ka ke tumna ne kay Mamadou Babou Traoré ma ay gouverneur ya ke malila no krengel na sigaso jolba basketeur kundo e salmalien ya adede ta 1975 Janjo Bamini et Salmalien Taranke Ker Misra Jamana kono ale ni Morbo Sanogo nuka ma waya ala ke hinala olu de flatara ka fra et Salmalien ka et Sal Machi adole mayoko de Sal Boala onga ni chebay ni sekene ne kuma fongo chebay ngo ala digen keke madele kaye mauvaise facile madele kaye shootu do préparer kaye oje wa bonongo kunte ballon na la kadaka techniquement hors pair
farafina an ye maa duuru minnu ta don dɔ ɲɔgɔn kunbɛn min n'o tun ye farafina ka ŋanaw ka ɲɔgɔn kunbɛn ale tun b'o maa duuru cɛman les 5 majeurs du continent a kelen tun tɛ kelen bɛ yen o bɛ yomakiyama bi o fana tun kan ka kɛ ka o fana ladegen kɛ an ka salle de basket kɔnɔ ne ka ye karamɔgɔw wage ma yan'a kɛ sa yɛrɛ fédération Baki yɛrɛ tun b'o fédération na u taara bɔnbarali k'a ye k'a to a ka saya dilan kan Gabriel Touré la a kasira di u k'a ma ko an nana diplôme de d'i ma tu es le basketteur du siècle siècle kɔrɔ di san 100 fɔlɔ min ye nin ye e ɲɔgɔn ma da nka n'i y'ale ta yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ babu ta nka a bɛɛ tun ye joliba basketteur ye mais a bɛɛ tun ye équipe nationale mɔgɔ fana ye babu kɔnɔ o bɛ ɲɛnamaya la ala k'i si ni kɛnɛya di ami yarabi ami kuma in Dunbiya a b'a di